an balimaw ni yankuma bi kibaran b'an bolo kala sama o de ye ko Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnyala dugu fila ni o ye Nataka ale ni Kobaka yen kɔni su 25 kɔni yera dingɛ 3 la minnu kɔni bɔ kɛr'u kalama ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen ayiwa kunnafoni fɔlɔ minnu tun sera nin ko in na olu kɔni tun y'a yira k'a fɔ kɔni ko ni maa 25 ninnu tun minɛna an ka finitigiw de fɛ ko de kɔni senfɛ o su tilala ka taa ye yɔrɔ ninnu na ayiwa an ka finitigiw kɔni ka ɲɛmayaso min bɛ ni o ye ministère de la défense ye ale tun y'a fɔ a waati la kɔni ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ko ka se ka jateminɛ kɛ ni an ka finitigiw sen bɛ nin kɔni ko in na ayiwa jateminɛw kɔni kɔfɛ ministère de la défense kɔni ye kuma kɔni bɔ k'a yira k'a fɔ kɔni ko sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yirala k'a fɔ kɔni ko an ka finitigiw sen bɛ ayiwa nin fagali in na wa ko hali bi kɔni ko sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw bɛ sen na ka se k'a dɔn mɔgɔ kelen minnu ye nin fagali ninnu kɛ wa ko chef d'état-major ni ale sarasiw bɛɛ ka ɲɛma ye o kɔni wulila ka se ayiwa Mopti yɛrɛ kɔnɔna na ni ka taa ni jateminɛ in kɛ wa fɛnɛ ko justice militaire ni o ye ayiwa finitigiw yɛrɛ ka kiiribulon ye ko o kɔni se kɛra o fɛnɛ ma cogo min na kɔni ko o bɛ jateminɛw kɛ ani ka mɔgɔ minnu sen bɛ nin na k'u bɛɛ kiiri ni u ka kan ni min ye o ka da u kan o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko ayiwa Bamakɔ kɔnɔna na yɛrɛ min ye coalition pour l'alternance et le changement ni o ye jɛkulu ye min tun ye ayiwa marche ba dɔ kɛ an ka jamana kɔnɔ ni kalo in tile 8 ni o ye ayiwa taama belebeleba min tun kɛra an ka jamana faaba kɔnɔna na olu ka denmisɛnnin ni jɛkulu ɲɛmaw kɔni bɔra k'a fɔ kɔni ko olu tɔɲɔgɔn kelen kɔni dɔ bɛ yen min minɛnen bɛ an ka finitigiw fɛ ni waati in na ayiwa coalition denmisɛnninw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko o minɛni kɔni ko olu m'o faamu ko k'a d'a kan ko olu kɔni ma tiɲɛni foyi kɛ ayiwa olu ka taama in kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ kɔni ko nin maa in yɛrɛ kɔni minɛna min na ko de kɔni ko ayiwa polisi kelen tun binna ka bɔ polisi tɔw ka mobili la ni jama tun bɛ ɲini k'a bɔgɔ k'a faga a yɛrɛ nka mɔgɔw nana a bɔ jama bolo nka o kɔni ka ayiwa min ye a ka baarakɛminɛw ye ni bereni ni ayiwa bouclier dɔw b'o la k'o de kɔni yera nin maa kɔfɔlen min minɛna ayiwa an ka finitigiw fɛ nka o bɛɛ kɔni kɔfɛ an ka min yɛrɛ ye coalition denmisɛnninw ye olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin maa kɔfɔlen kɔni ma foyi kɛ polisi in na ko au contraire ko a yɛrɛ de ye polisi in kɔni so bɛ ka bɔ jama bolo ko olu kɔni m'a faamu cogo min na ko bɛ tila ka se ka minɛ ayiwa an balimaw ni kunnafoni bɛ tun b'an bolo k'a las'an ma bi an ni caw ka kulo ma jɔ la